Mburaye. Fanta. Tomorrow. Bashiti. Allah ka duwa. Mburaye. Komi yɛrɛ yan. A ma bɛn dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. Wa yɛrɛ si ma kɛ problème ye. Ni kuma bɛɛ kɛlen kɔfɛ. Aw tilala ka na mankan wɛrɛ de wuli tuguni sɔrɔ. Mankan in yɛrɛ kɔnɔna na foyi ma ne tɔɔrɔ dɛ. Kare kɔnɔ mɔgɔw de nana jɔ k'an ka kumaw bɛɛ lamɛn. Hali so minnu tugulen don nin so in na bɛɛ kɛlen don k'i tulo mada. Ekɔlisoda yɛrɛ la hali sisan ne natɔ la ekɔlisoda la nin kuma in bɛ yen nɔ. Han? E n'a fɔra balimaya yɛrɛ dɔw bɛ ka balimaya ɲini u tɛ k'a sɔrɔ. Sanu tɛ k'a sɔrɔ. Wari tɛ k'a sɔrɔ. Hali jama u tɛ ka balimaya ɲuman sɔrɔ. Ala y'aw bɔ kɔnɔgolo kelen na. Aw bɛ tila ka taa fɔ k'aw bɛ ɲɔgɔn faga da. Aw tɛ sabali. Ni ne ko ko ne maloyalen tɛ nin ko in na bi wallahi ne ye nkalon tigɛ. Fanta. N bonya b'i yɔrɔ. Depuis i donna du nin kɔnɔ don min na est-ce que i ye n diminen ye ka se nin ma? I delila ka n ye mankan na fo ka taa se nin cogoya ma. I b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen ni fu ma siri olu danna a tɛ se ka ɲɛnabɔ fa. Ne tɛ foyi wɛrɛ nɔfɛ dɛ. Buwa ye so min wari di Lamini ma. Lamini ye wari min bila yɔrɔ min na a ka na n'a ye Buwa hali ka laɲini kun ye min ye an k'o laban. Ne sababuya de y'a to wari dila Lamini ma. Ka d'a kan ne y'a yira Buwa la k'a fɔ n dɔgɔnin de don. F'a fana ka taabolo dɔw dɔn. Buwa ye wari di ne ko n ka wari ta k'a di Lamini ma Lamini k'i occupé so la walasa a ka jɔyɔrɔ dɔ don a yɛrɛ la tuguni. E n'a fɔra ko Buwa banna o e bɛ t'o wari ta k'o kɛ manamana ko ye k'o dun so san joli filɛ nin ye a tɛ ka se ka laban. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni so ni labanna don min na k'a fɔ ko so ni fɛn bɛɛ bilala en place o don de ne bɛ sabali. Sinon sabali kɔni ne n'a ma si yɔrɔ kelen na. N'i ka kuma faamu. Ala yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ dɔw sɔn mɔgɔ kuntan na ten quoi. Ka muso ɲuman d'i ma ka tila ka t'o cɛ kirikara dɔ d'o ma min bɛ se ka a bɔ a danbe la. Hali k'i furu sa ka bɔ Lamini kun wallahi i ni Lamini tɛ furu ɲɔgɔn ye. Bonjour, Mfa. Au fait, Amadou ko ka téléphone di ma. Ina le rego kuma na. Afa Amadi ka ka wele ka téléphone. Mfa. Ne a ko ne ka téléphone di ma. I b'a sɔrɔ a ye wele a tɛ k'i sɔrɔ de. C'est pour cela que on k'a di ma. Lamini e bɛ bamanankan de mɛn wa i bɛ français de mɛn wa walima i bɛ arabukan de mɛn. A fɔ Amadi ye ko n t'i ka téléphone dɛ ka appel kɛ n'a ye k'a ka n wele n ka téléphone na. Tiɲɛ yɛrɛ la Mfa. I b'a dɔn toi tu dépasses les bornes quoi. Lamini wallahi billahi. E bɛ k'o fɔ ne de ma. Awɔ ne bɛ k'o fɔ e de ma. Lamini n'i y'o manamanakan fila fɔ ne ma ne bɛ yɛlɛ i kan. I y'a mɛn wa? Mfa. E k'o fɔ ne ma tuguni. Ne ye cɛ min ye i b'a dɔn sisan. Est-ce que o ɲɔgɔnna fila kan? Mfa. Buraye Mfa e fɛ k'i fila de ne yan. Mfa. Buraye b'i deli Ala kama. E ka segin o ɲɔgɔnna fila kan i ye min fɔ n ma e ka segin a ɲɔgɔnna kan. Buraye sabali sa. Ne tun bɛ t'e fɛ. Wallahi E bɛ se k'i ta ne fɛ yan. Sabula i t'an fɛ dɛ. Mfa. I t'an fɛ. N'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'i t'an fɛ i t'an fɛ. Mfa n kɔli bila. An b'o ye sisan. Kɔnɔ t'i kɔnɔ k'i bɛ se ne la. Buraye sabali sa. Wallahi billahi i tɛ se ne la.
Fanta, et qui d'abord n'a pas. Faut la mine cadre à faut que n'y a pas. Aïe, mon auto. Koukele bambali, kou jam, mon toro la walai. E sari mo mi do e bi ta ore fe. Walai mo toro. E mo dis no bolo clear su. Mu ne kera ni. Yere chora ba ya ju le. Fanta. A fo la mine nyina. Ko mago bu mina ka ka nyina. Ko mona mana ko man. A fo e ko mona mana ko man. Lamini ni an ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ juguya dɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ a bɛ juguya. Igoro ufanyire wallahi billahi sabula ni ufati sisa mugo bina kuma woro soro kafo ore kama nyatu ikwa Lamine ne magote ibe se mfala o fa be se don o fo itene nyisra min la yini mene fe dora o ka bini eni yere kele ke ko ewa amugo be femina adama kele ga ba ere ni mfa kan kele mate ko ka jogo wa nyoko koli shira ye koro de mfa est ce qu'ale kan mfa dala minere a iti miri doni no konti do ere do pour que mangai ka se kada e ba ku le ba ku wa e ba ro fem mi mangai fem ba la e ba do iti sabali amogo be femina adama de wala e do sigi ni ke boni yang demsen cigo gara mare ente demsen te meto soro kayo goro kibochi o yega demsen bere bulla ka sabu ke mankan o du mo jore woni go kibe demsen were wele kochi o yedu suka sibi na mi yedu suka sabiti ga warla fili ba ni no kibe kuma fene wala o go bi se karama nu ma wulila fa wi do ya o du fene go jore fe ma shi te fe ki de ka shi kai tabeli nem na lagi don ni fe ni sera ko keni abe jani o mun ngai iba kala mo do e bora o fino ni la bi ni ne re ka mo ni ko la no sira no keni ni depuis ne duna ko ya fula o kera la mini ne toro du kono la mini du basi ni bonina ni ba ni fe iga se la correction on di la mima on se la ni ne ni chego ayan toro fo ta fo ka yan toro ami ne kele nga don la mima ba to wala enten ko implata la mi e toro min danga san kele kono na la an entreprise ku me tingere ko en jina tige fembe ke wal san asika bo ay mun da dutiguka ala doro ne bado e ka côté era doron tere entreprise kama billahi ne bi lamini datu ni kale ala la wale ma datu lamine mun danga te sika nya fo albi ne era fla de ko na la albi ni nga du fere ka do entreprise na wal saka sika na foro malangolo ko daleno bamako ya alsa do ko kasra do era ko katra tungana yenu ko imbale kuri e ki yakilla tiga dono ne bena mun ke lamni ko ina billahi ne yere bado e damelo lo kero be jani hoy no ite piu ibara sa ko lo ke dum no la de iska to na plaisir ok problème tala ngata Muna. Awa!
Agara fuma dɛ ko kaɲi wallahi dɔɔni awa an yɛrɛ san foyi tɛ yen agara fuma k'an bila tan wallahi depuis defu banna dɔrɔn an bɛɛ tununa ɲɔgɔn na ayi e ka contact tɛ ne bolo awa filɛ ne koyi Muna ni jɔn ni ne cɛ de baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ na i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ tɔgɔ duman jamu duman Awa Damini o y'an ba tɔgɔ ma ye Awa a ka dugawu kɛ Muna ale ko a ma tare bɛ na Muna Mora agara fuma koyi awa ko a tunu ɲɔgɔn wallahi ne ko Alassane kibaruya awa ne taara Alassane kibaruya ko si kalama bilen ne taara Alassane ka ko banna pewu Muna e m'a dɔn e musoya don bɔgɔ la cogo di n'a fɔra Alassane fa o ye jamana ɲɛmɔgɔba dɔ ye a ba ka dɔgɔtɔrɔso bɛ fan bɛɛ fɛ a fɔ ne kun sɔnna Alassane na sama sɔrɔ e tɛ bazɛnba don la ani ka yala mɔgɔbaw la e k'i cɛ yɛrɛ lajɛ a don furu lɛ a fɔ nin bɛ Alassane sɔrɔ ala a sɔnni na awa furu ye latigɛ de ne cɛ min filɛ nin kɛra ne fɛ a ye ne to n dama na wa a ye ko bɛɛ to ne ta la waatigi furu dɔw bɛ awa n'i donna a la i mana ko k'u ye a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ k'a kɛ nata de kama fanta furu jugu dɔw walahi ka fisa ni waatigi furu dɔw ye awa nin i ɲɛ bɛ nin min na tan kana tigɛ nin na dɛ nin ko bɛɛ kɛ ne ye wa fɛnɛ a ye ne to n dama na a n'a bɔcogo la ala k'aw kan bɛn amina yarabi ne bɛna fɔ k'an bɛn o la Awa i bɛna taa o awɔ ne ka taa ayiwa ka se ni ne dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen cɛw ye yɔrɔ la i yɛrɛ kɛ mana ye ka sɔrɔ wari bɛ la i yɛrɛ kɛ fɛrɛ ye ka sɔrɔ e taara tunga la ka sɔrɔ e bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ kura la yan ayiwa kuba dama suba Boleh biar kan berai, tasor. Wong warsh, kan ini sih ya. Siapa tahu semua. Ada fans semua. Kok ada dengan pun lawai. Masa. Bramsu. Coba dong lah. Bramsu. Ami kana jigin na e baro ko re ka cha wallahi I kuma fɛn fɛn fɔ wallahi nin bɛɛ ye ne de mais ne yɛrɛ bɛ e dire k'i bolo de dusu kan I kana to da wɛrɛ ka nin kuma in mɛn o de kɔni ka di ne ye Lamine Tana c'est joli ça va ça va ni min ka fɔ n'an bila k'e juru sɔrɔ ne ɲɛma ni ma diɲɛ bɛ wele k'a fɔ k'i mɔgɔ wari suɲɛ ayi e y'a to bɔ sa I k'i hɔrɔnmuso ɲini fɛ I bolo de dusu kan Lamine wallahi billahi ni du kɔnɔ n bɛna fɛn yira e la mun ka jan ni jinɛ ye e ni kun ne ni bi taa bɔn la Kita mana? Satu la fɛ fukusa. E ma foyi y'ala fɔlɔ. Ni y'ala fitinin. Jeliba a kɛra fama ye dɛ n fa n diminen don kɔrɔ kojugu jeliba ni mun de dilan bɛ ne la ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔnya dɔ de bɛ yen nka o dongo e y'a yira ne la k'a fɔ k'e mɔgɔ tɛ ne dalakan na min ka di e ye k'e b'o de kɛ ne min wajibiya I ka n dalakan lamɛn nka maa min bɛ bɔ a fɛ yen ka s'i fɛ yen o tigilamɔgɔ ka fisa ni
N'i y'a ye ne bɛ taa aw fɛ yen k'a fɔ n bɛ kuma aw ni ɲɔgɔn cɛla la a kun tɛ fosi ye aw ka balimaya bɛ se ka sinsin cogo min na nka ni e y'o ko kɛ ne bolo nafiya ye n'i y'o kɛ ne bolo bɛnsɛnkɔniya ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni maa wɛrɛ tun ye nin kɛ ne tun b'a mun tɔgɔ la ka tɛmɛ ko e yɛrɛ de ko ne ma ko ne famana aw ma nka n bɛ taa yen kɛ ko wulu yen kɛ i n'a fɔ maafu ni n'i ma k'a ma dɔrɔn n ye nkalon tigɛ a donni ni bi cɛ i m'a ye n bɔlen kɔfɛ yen wele ma sɔn kɛ a bɛ taa jeliba ne n donni kasi la n b'a ɲini fɛ ala k'a yafa bɛɛ ma nka n ye min kɛ jeliba a kun kan ka kɛ tan depuis i ni ne ye ɲɔgɔn dɔn don min na n ma deli k'i dalakan sɔsɔ mais n'i y'a ye n y'a kɛ nin cogo la o de la a kan ka kɛ nin cogo la Lamini y'an tɔɔrɔ walayi fɛn dɔw bɛ yen dɛ f'an k'olu sigi sen kan de walasa kow ka réglé n fa jeliba ne ma bɛn i ka fɔta si ma u ko n'i ye tasuma bilen natɔ ye n'i ye jisuma ta k'a kunbɛn n'a ma sɔn fagali ma i b'a tɔ la i ka kuma fa nka ne ka mankan bɛ min nɔfɛ i ni muso wula ka bɔ ne ka kuma fɔtɔla kɔrɔ waati min na a ye n tɔɔrɔ de a ye n tɔɔrɔ wa a digira n na ne ni muso la yɔrɔ ne talen kɔfɛ aw tun bɛ se ka min kɛ ka mun fɔ ɲɔgɔn ye a b'o de fɔ ɲɔgɔn ye mɛ ne ɲɛna ne ka nin kɛ la a bɛ digi la wa a tɛ digi la tiɲɛ yɛrɛ jo t'a la walima i bɛ ka n kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye jo t'a la jo t'a la o yɔrɔ kama kɔni bi i bɛ n sɔrɔ so n bɛ wari di Ami ma a bɛ zamɛ dɔ labɛn ka n t'i sɔrɔ so dɛ n t'i sɔrɔ so i bɛ wari de di yan i bɛ wari de di yan n bɛ a di mun yɛrɛ ma a bɛ tobili kɛ n t'i sɔrɔ so dɛ ne t'o fɛn kan dɛ caman de b'a fɔ ko i ka taga k'u bɛ depo k'i kunna i bɛ taa sɔrɔ u tɛ 200 400 dɔrɔn k'i kun o de la ne yɛrɛ ma ne ma sɔn ka k'a la jeliba an kun bɛ fɛ ka wari dɔ depo de k'i kunna mais komi ko ten warimisɛn ɲɛnama de kɛ n kun min b'i k'o di yan nin ye belebele ye nin ye belebele a diyara n ye n yafara wari in tɛ dɛ n yafara ala k'an to ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn faamuyabaliyaw de don nin diyara kojugu ko barika a ka kɛ ten a ka kɛ ten ba Ami n'i y'a ye n ko mago bɛ ne bɛ fɛ an ka kuma an cɛw ni ɲɔgɔn cɛ e ka kuma n burankɛ fɛ ne yɛrɛ ka se ka kuma an cɛ fɛ Fanta dɛ hakɛto n'i ka kuma tigɛ nka a bila i kunna ko ne tɛ kuma mɔgɔ si fɛ yanni i k'a fɔ ko ne ka kuma n fa fɛ i tɛ kuma i ka bɔlɔw cɛni fɛ parce que ale de bɛ fɛn bɛɛ daminɛ yan nɔ wa n bɛ kuma kelen f'i ye yɔrɔnin fitinin dɔrɔn de bɛna jɛ i cɛ bɛna malo ala tɛmɛ wa mɔgɔ wɛrɛ t'a bolo dɛ ne Ami de bɛna malo o tɛ baasi n'i bɛ cɛ maloli de ka di e ye o tɛ baasi ye i bɛ se k'o kɛ nka surɔ mankan min kɛra yan nɔ o ma dogo e la mɔgɔw y'u kunda kogo la wagati min na k'a kɛ e bɔra kala Fanta dɛ hali sɔgɔmada in n'an kɔrɔ ninnu bɔra ka ɲɔgɔn kɔli seere yan nɔ tuguni Ami i bɛ fɛ ka ne cɛ malo o tɛ baasi ye o Ami a malo Fanta i t'a fɔ n ka cɛ f'i ye u ka ɲɔgɔn faga ne ka sira foyi t'a la d'ailleurs wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ ala ka hakili ɲuman di wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ sa mɔgɔ tɔɔrɔ sɔgɔmada Dabele Sare ko bɛ cogo a bɛ cogo la Dabele Sare ne sɔn k'a fɔ ko ne y'i bila dɛ ne kɔni dabali bɛɛ lajɛlen de banna cogo di tan ne y'i bila n ka ci la i mana réponse di yan n'i wele téléphone na téléphone yɛrɛ fɛnɛ bɛ répondre kan tiɲɛ don wagati laban in na Android tɛ ne bolo bitomani de bɛ n bolo tuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ o fililen kɔ yɔrɔ dɔw la ayiwa
baasi tɛ i ye n bila ci min na n y'a kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na n kelen ma taa ci in kɛ n kun fɛ Sita fakɔrɔba dɔ bɛ bakɔrɔba bugu la n kumana o fɛ ni o yɛrɛ de taara ɲɔgɔn fɛ Sita ninnu fɛ tiɲɛ ka di Ala ye i ka kɛwale in digira Sita la a y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ nka n tɛna bolo si nɔfɛ laɲini ye min ye Sita ka segin ka na yan nɔ aw ka don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ ne kumana a fɛ cogo min na a fa yɛrɛ fana kumana a fɛ ten a k'a ma ko baasi foyi t'a la nka kuma b'a da ko ka kangari da i ye k'ale foyi tɛ k'i ye a furucɛ kɔ ko k'a ɲɛ f'i ye k'ale y'i bonya cogo min furuɲɔgɔnya la k'i fana k'i jija i ka ale bonya i k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'i ka bila de la ka su k'u ka dugu jɛ k'i kana na ko dɔw ta ka kɛ ale la a tɛ ko minnu k'i la k'ale ye hɔrɔnya yir'i la k'i yɛrɛ ka hɔrɔnya yira ale la Danbele a ye tiɲɛ de fɔ cɛ bɛɛ lajɛlen kana kɛ hɔrɔn ye i ni muso ni ɲɔgɔn cɛla la n'a ma ɲɛ i b'i ka ko kuntanw kɛ i jija i k'i muso bonya i k'i ka ko kuntanw don a la o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ i siranna ɲɛ kabi o don o an kun kan ka na ɲɔgɔn fɛ so kɔnɔ yan nka Sita ba de man kɛnɛ ba yɛrɛ de ko k'a ka to ale kɛrɛfɛ ni nin waati in tɛmɛna a bɛ segin ka na hɛrɛ ani baden na ni ne kɔrɔfɔ ye k'a ɲɛf'i ye Sare nin diyara n ye vraiment foyi tɛ n ta k'i fo Danbele sabula i ye n ka gɛlɛya ta k'a kun da ye o ye wajibi de ye ne kan ka nin de kɛ ne kan ka nin de kɛ n jigi bara nin tɛ foli kun i bɛ mun ɲini Ala k'a d'i ma ne ka hɔrɔnkɛ ɲɛni aw de kan ka fo n'a gɛlɛyara e bolo waati o waati ne kan ka ye de o ye ne ma wajibi de wa o ye ne ka kɛta de nka Sita ye min fɔ kala ka sɛmɛ a ka kumaw la n'a nana i jija i b'a dɔn ko o ko bɛ digi furumuso la hali n'o ka di ni ye jɛ o kɔ i b'o to yen n'i furumuso bonya Ala b'i bonya Danbele i ka téléphone ko n hakili to a la ko barika ko barika n bɛ siran ɲini k'an bɛn a tile yɛrɛ di mina Inshallah. Silakan. Ini boleh bilang. Lamine ne dɔgɔmuso min b'a ka du kɔnɔ bi taa tɛmɛlen kɔfɛ n t'a fɛ i ka tɔɔrɔ ka s'a ma i ye n ka kuma faamuya wa n'a ko i ka fɛn o fɛn kɛ du kɔnɔ i k'o kɛ hali n'a y'i bila minɛ nɔgɔko de la n'i m'a kɛ i bɛna dɔn ne Danbele cɛ min wa a kana k'i hakili la k'i lafiyara dɛ a ma daminɛ dɛ a bili kunna k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ maa bɛ se k'i sɔrɔ a ka du kɔnɔ Danbele ko de b'o la i ye tɔɲɔ min na s'a ma e t'a dɔn wa e mago sa min na s'a ma e t'o dɔn n'i ye kale fɛn de la fɛn min ka bon ka kaleli ma e ta yen a bɛ dan nin ma Chef ne bɛ deli k'e bolo ye dusu kan an kana bila ka t'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a tɛmɛr'o kan dutigi joli joli tun bɛ entreprise in kɔnɔna la ne yɛrɛ kun tɛna datugu a sababuya la nin tɛ manamana ko yɛrɛ ya e mɔgɔ joli dahirimɛ tiɲɛ
I t'i miiri dɔɔni. Non. Tiɲɛ yɛrɛ la n jo t'a la patron. Ne bɛ redeli k'i bolo de dusu kan a nɔ wɛrɛ tɛ n sɔrɔ nka min ye k'i bɛ mɔgɔw kɔni bila kuma. O dun bɛ kɛ dɛ ayi o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ t'i sɔrɔ f'i fɛ yen wa hali a tɛ mɛn fɛnɛ. E dɔgɔmuso t'an fɛ yan. Ne dɔgɔmuso bɛ yen hali n'o bɛ yen kɛ. Ayi kana na kuma. E m'a fɔ ko ne ka. Kana na n ka kuma ji cɛ yan n'i wele mun kama dɔrɔn n'o de ɲɛf'i ɲɛna. I y'a faamuya. Ami ye i k'a to yen walima n'a y'i bila fɛn min na i k'o kɛ o dɔrɔn de bɛ se k'i arranger. N m'a kɛ n'a ye n bila fɛn fɛn na n m'a kɛ nka e ka sabali ne bɛ i bolo de dusu kan. Ne tilanna o ma lankolonya nege tɛ ne la i bɛ se ka taa wuli ka taa. Lamine. Oui. Baasi tɛ. N ye jateminɛ kɛ kow la. K'an sigi k'an réfléchir kosɛbɛ. N bɛ fɛ yanni lundi cɛ i ka résultat final dɔ ca so ni ko tɔw kɛcogo. N mago b'o dɔrɔn de la sisan. I y'a faamu. Ni so yan. Ok. Yanni lundi cɛ. Baasi tɛ n fa n ka kuma fɔ. Yani lundi cɛ n bɛ taa n bɛ sonyɛli kɛ n bɛ binkali kɛ n bɛ mɔgɔ faga wari kama ni n nana nin so in ta an bɛ nin so in ci tuguni k'a jɔ n tɛ dan n dɔrɔn ma dɛ yan fana ani yan n b'a bɛɛ lajɛlen ci ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan n b'a bɛɛ lajɛlen so ci k'a jɔ kura ye inshallah i kɛ pewu ala ka lundi wɛrɛ yira i n ka kuma faamu.